Namu. Karamo Adama Ali Mujabate Kole Nebidi Lo Nebidi Lo Numalkan Alabolo Lo Nebidi Lo Kasia Alabolo Lo Nebidi Lo Balebidi Binyo Mansia Alabolo Lo Nebidi Lo Nebidi Okay. Super cool. Look at I took the Kuma Quanti Tafarade. Super television Naporo Lo Nebidi For Make a year But I can't let me a PD. I'm not in the phone. I am a ticket. One little Kunima. Come on, thank you for the Yoga. But I cannot tell you that Kuruka. Remember, Marie. Sumaworo, what it can make a Monday Kuna. Sumaworo. Kukuba, Bankamba, and any Kamasiga, killing anyone is a Makante, Kaun anyone is a Makante, the Atika Suba. I forgot Bunny. Fakoli le loyer. Not the pot de Sala. What does it for? Very good. Fakoli le loyer. Mandela Sakelo Mande Kaluba falling in the falling below. Mandulade falling in the falling below. Mandela Sake Mande Kaluba. Kakeleba Keleke Kirina. Wallahi, I need to go to Kilobina. Boy, I take the little for it. Jelilu. Mwana forgive so ila kotu. Minya usule sileno. Kaza so ila kosobe. Me minya usule sileno. Mwana kolu dami na leo mi ampoto yeni. Kalo tawo ne. Ali wilo nyoro jabri kemna lo kemo sia sambala. Yo. Kesirilo kemo sia. Keforo kemo sia. Nisirani besa ni masire besa. Nisirani saya nyani saya maboy bolo kona. Duba mi te kono sufe. Duba te subo sufe. Fukira monsa su. Kira monsa nyakise. Panu garona. Mugomi mara kowule kome kana kado kowule no ka kowule no ka bo kowule no kasi ka kowule koro ko no ma ko Namu. so wala na smoro kuno ko man ni kali ku ya toro ne no te smoro tiene mara se ya bi woro ne se ya fila namu ali unamu Afa mi kele sabala. Nema fakon wata tetu ya ni de. Me afa no mi fo. Namu. Fakon woro le kele ya de ha. Kele ya du kele. Sidone ani sidoba. Ani bo ko te kilo temeni bilulu. Me fakon kaburu gambini. Akisela tike namu mafu ko tolu ta tetu ya ni. Ba wuya de sama. Fonyala yele siga fila bisigi saba. Siga te bon jangaroni me mote fare sonaka. Naam. Ni kolu nyama fo. Kuma bolo tabalo mi mandenya. Ni fole anta tabeloka. Anta tabela wolo ko maka. Mande mankoro dinya bedi. Me barika le kakoro. Bedi lolo tele musolu. Ali afo
Marie. C'est où va la Marie? Samara, allez-vous quand Fakoli l'allait à fond. Fakoli l'allait dans la haute Casamance. Alors le Casamance est dans la région de Jigashore. Fakoli Kaboula Ndoumido, il doit le groupe Bignona. Bignona, on est à garder la origine de groupe Gay, Gay. N'a pas mis rien sur le civique dans le transport ou encore. On nous dit que Gay, il est favori de Samala. Masara favori. Namo. Dubuya favori. Kefali Beka, Kefali Folly Ludo. Mais Daniel de la favori. Non, t'as montré la forêt qu'il y a. Après, si c'est pas ça. Malgré si c'est pour que. Là, si c'est pour que. On va ça. Au Bekelia. Général Condé, avant ni ka mɛ ko n t'a fɛ ka karisa ye ne t'a fɛ ka mɔgɔ ye fiyewu i y'a san tuma de lɔ ala waati selen a wagara jara mana nin kan yan do jara mafadugu jara do dugu jara jara ba ka dugu bɛ dugu Andara bara dike, mukara de fane ko fola di, fani dikere wodi fo, ni ma ka wota ko fola. Yamanu mamadu, fa, iki dasiri, ina la mike, ko fola de fane fola de, ikole yindo, ikibara. Sabara, c'est quoi? Kelabasa talate defuredi. Kelabasa talate defuredi. Mamari do ya kara kadani se manda kono. Imana kabadi ya bonu siro. Aruka yala male. Mari mo kenta ga duga do. Mali. Dabade. Mamari kuna te ka do. Mali. Dabade. Wani se utre. On ne kɛra teri ɲɔgɔn ma de mais diɲɔgɔn lolu de mɔgɔ la diɲɔgɔn duuru diɲɔgɔn duuru diɲɔgɔn o bara ci ko o kisɛ latigɛ jaba n'i ma o diɲɔgɔn lolu sɔrɔ ɲalasuma biri min na ala kana ɲalasuma ka laginɛ la dɛ ni ala y'a fɛ ka mɔgɔ ɲanafin a b'i kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman na n'i kɛra cɛ de i sigiɲɔgɔn fɔlɔ de i muso de n'i kɛra muso de i sigiɲɔgɔn fɔlɔ de i cɛ de ni ala y'a fɛ ka ɲalasuma ka i la a b'i kɛ den na den tɛ min bolo muso t'i bolo dɔgɔnin t'i ma mamari t'i ma mɔgɔ kɛnɛ b'i la lutigiya kɛ ɲanafin sabanan a b'i kɛ teri la mɔgɔ tɛ taa i ka so e tɛ taa mɔgɔ ka so ɲanafin naaninan a b'i kɛ baden na i mana duniya wari bɛɛ sɔrɔ ni baden t'i la ni saradiya b'i kɛ na mɛ ɲanafin lolola de ka jugu a b'i jigi tigɛ tigitigɛmɔgɔtɔ mana ala la ale ko ko ala ka suma ne tɛ waritigi fɛ sabara n tɛ waritigi fɛ n tɛ bolokɔnɔ fɛ n ye mɔgɔ de fɛ min y'a yɛrɛ dɔn ka fɔ mɔgɔ de fɛ min y'a yɛrɛ dɔn Peter Kulubali ne ye mɔgɔ de fɛ min y'a yɛrɛ dɔn ni lasa bonyara ni ma sa joona i bɛ kɛ mɔgɔkolo de mɔgɔkolo ɲa ma ɲi laginɛkalu alu bɛɛ ka ɲɔgɔn makɔnɔ dalili mamari ye wolola lɔ min mamari dunbuya ni k'a fɔ sigiɲɔgɔn de ye kan k'an ye
kelen kɔma kalu ye k'a kɛ tɔ président ni o tɛ lawan na k'a sɔrɔ ala bɔra b'a latigɛ la o tiɲɛ fɛn taalen dɔ i waso a y'a ma fɛn ta a ye jigin dɔɔni Jesu muri a jigin dɔɔni sasala a fɔ segu fatamadi ye k'a ka makɔnɔ o dɔgɔ fɛn taalen dɔ i waso ta général Mamadi fɛn ta ne fana t'a fɔla ne tɛ kuma fɔla kun fɛ dɛ n m'a mɛn n fa la n m'a mɛn n kɔrɔkɛ la ne t'o fɔla tanko a ko ne le taa di n'i t'a dɔn tilala mɔgɔ fila tɛ a bɛ lulu bawo tɛ olu n'i t'a dɔn tilala mɔgɔ lulu tɛ a bɛ fila o tiɲɛ ko ne le taa di tan duuru kɔnɔntɔn ko kɔnɔntɔn a ko taa i bara kuma a ko ne kɔnɔntɔn n'i ka sarita kɛbaga n'i ma se Arafa a tɛ fɔ i ma ko Naji o tiɲɛ i k'i kɛtɔ Arafa ne a kɛtɔ karo tile kɔnɔntɔn de o bɛ ne kɔnɔntɔn bɔ o bɔra n bɔ segin ko segin a ko kɔnɔntɔn i bɔra kuma ne fana segin ko nin segin ɲa ma n tɔɔrɔ ne ma jɔ n yɛrɛ ma ba hiji sali su a bɛɛ ma sɔrɔ tɔ de k'i ko arijana so segin de ne fana segin de o bɛ n bɔ o kɛ wɔrɔwula ko wɔrɔwula a ko ne ye wɔrɔwula de di ne wɔrɔwulaya ni a ma n tɔɔrɔ san fara wɔrɔwula dugu fara wɔrɔwula n'i ma wɔrɔ i tɛ nɔ wɔrɔwula o bɛ ne bɔ Kamadew saya bara interdit di Sundor a tɛ saladi wɔɔrɔ ko wɔɔrɔ a ko ne la wɔɔrɔya a ma n tɔɔrɔ mɔgɔ si tɛ tɔgɔ tɛ ko hɔrɔn i cogo de kɛra hɔrɔn wɔɔrɔ o bɛ ne bɔ n'i ye hɔrɔnya sɔrɔ ka ban i y'a sɔrɔ wɔɔrɔ n'i kɛra hɔrɔn de i bɛ lahiri wolo n'i kɛra hɔrɔn de i bɛ tiɲɛ wolo Mamadi i kɛra lahiri ma fa la ni dumuya a tɛ man dɔ la de lolu ko lolu a ko ne la loluya de a ma n tɔɔrɔ ala ma sɔn ne la loluya lolu ma jɔ a ma dɛ kɛlɛya mɔgɔ wa kɛmɛ ni wa mugan ni naani ayiwa sɛnɛ kɛmɛ saba ni tan ni saba koda tɔmɔ koda ba wuli la jiw cɛ lolu ma koda kun tɛ Mahamadu di duuru lolu o ma ne tɔɔrɔ lolu ma bɔ naani ko naani a ko Sanbala ne ye naani ne di naani dɔrɔn naani a b'a ɲɛ dunuya sosigi min don dunuya kɔnɔ kelebe ba kaɲaka naani de tɛ ko bɛ ne bɔ kuma bɛrɛ di saba ko a ko ne ma jɔ saba ma saba ma jɔ o ma saba de ye ne de ba kabini dunuya dana kuru bi sini saba tɛ o bɛ n bɔ diɲɛ waati saba ye a ma to fila ma fila fila ko ne filaya nin bɛ ne bɔ fila bɛ n bɔ
duniya kɔnɔ mɔgɔninfin bɛɛ kan n'i tɛ cɛ de ye muso de fila abaraba o bɛ tiɲɛ. sabula a tɔ bɛna to kelen ma kelen ko a ko alu bɛɛ ka siya ne le di mɛ ne ka kelenya a ma ne tɔɔrɔ ba ala kelen de di ala kelen de di kelenya o fana ne kɔ lakini kalo alu tɛ to mamadi ma fɔlɔ alu t'o ma fɔlɔ. Kuyate amaki ne ka mabo na kuma masiya dɔɔnin namu. ni maji laban kɛtɔ kuma la ila ne sife ma don tele la mɔni da bɛ kana to kɛ i y'a kɛtɔ i ma don yan c'est ça alo caméra le sigi yan kɔrɔkɛ sigi yan caméra de fɔli nin ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ koromani wele. alu ni adamabara ban kuma la yan nabo i y'a bɛ tele ma kuma ti fɔ ya mutu min ni danbe o la ani takara malo kuma bara ban sana ye kuma sekuba kanja a fa tɔgɔman den de nin ye a ma kɛ n tɛlɛ dɔ dɛ kanja tɔgɔ lalen dabo lalen jeli sɔrɔ den de nin ye sunba de kɛ an mara mamari dumbiya kan su bɛrɛ fɔ n ye a kɛ ten a don ten a bɔ ten c'est très bien mais ni min fɔra la ɲininkali ye san'a ye kuma masakɛ kelen ye k'a fɔ a kɛ ten an ɲɛ fɔra la ɲininkali ye ala kɛ ten ama n'an man sabari n'an ma bɛn bɛn kuma bara fɔ yan bi kosɛbɛ n'an ma bɛn masakɛ b'a ɲumanya ko o ko la a ti bɛn a bolo bɛn o kɔnɔla fan yi kusanya an wasa donna an ni do ni bɛɛ la i bɛ ɲaga jiya sisan i bɛ dumuni ɲini furumi i b'a ɲini i la haya ye nka a ye ko ka gɛlɛn dumuni a ye taamana ba ti taamana a ye damuni cɛla ba ti damuni cɛla a harijɛ sɔrɔ na ba t'a harijɛ sɔrɔ i b'a bɔ dumuni ma i wa waa dɔ ka waa senba sɔrɔ yen senba de ka bon kɔnɔ fɛn bɛɛ a b'a la sɔrɔ na ba t'a sɔrɔ na a ye taamana ba ti taamana min ko ma ala ye n y'o de fɔra ni ɲɛ ten n k'a fɔ den nin ye bari ko an ka i sigi la k'a kɛ ten nka sen fila la ɲɔgɔn kan fama ala a y'i sigi la ka i sen fila la ɲɔgɔn kan k'a kɛrɛ lajɛ ten k'a fɔ i ma ko ko ala y'o kɛlɛ kun na a y'o kɛlɛ di ko dumuni sɔnna a bolo fɛn fɛn dumuni ni senba tɛ bɛɛ de sɔnna a bolo n'i ma fɛn bɛɛ sɔnna a bolo nka i bɛ ɲa la bɔ i n'i wele kan ka dɔw ta la bɛ ala n'a fɔ ko i ta kunna i min sɔnna i kɛlɛ jɔ o ma i ni min dira ma ala bolo i kɛlɛ jɔ a ma. Kenya la dɔw kunna ka dɔw ta la kɛ ala n'a fɔ ko n y'o de fara ɲɔgɔn kan ɲininkali an y'an wasa don an ni don an y'i to sabula ko Usman Barika sekuba kɔrɔkɛ de kumalen o de jeli fɔlɔ de Kuyatɛ de ne wo n kɔrɔkɛ wo Dakarama wo jeliya mana dabila a ka jugu Kuyatɛ de ma n'o tɛ hali ni Tarawele bɛ den ka kɛlɛkɛ marifa kan Koromalu koromaya tɛ gansan de lakini ni Mali
Sénégali, Gambie, à Doumbouya Kassia. Savamari Doumbouya Teresigi, Amasila. Comment Tomonero, c'est que Tomonero, Amamari, c'est que Moussari, Almasila. Mamari Doum, à Diemenolu, car ça c'est commencé. Quand tu nous donnes la libre, il y a Mamari Diemen, à la Nidja. Jega kana mo mi na bala ni jega ka mo mi na bala baba be mo na mo so wa na mo yo kenya wate samoi kani kenya albarka albarka Aludendindi, Ninkalukili, Samalakaluke, Kanyanagiliak, Yahabile Muhammad Toman, Anikakiluye, Nandara, Welikandiaranya, Agaranya, Uyalem of Fala, Asori Madamurinke, Uyalem of Konabada Fala, Asori Madamurinke, Marafa, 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 I welcome Marafa. And was so no careful from a very good you know. Quite good you know. I told you the world. Why you come out from a money good you know. Siminita Bunka Yansana Musuran come by camera. Pijo, Pijo, you know, Mamadi. And I come to say, Hope, Canada, Pico, you know, Pico. Nobody could, you know. So you went to a company, Pico, you know. Pico, you know, yo. But I'm in a tour, Pico, you know. Nobody could, you know, yo. Pico, you know, come south. Mani kana yinamfa ijo alai suarebo kasia imam ijo lengino ijo idamfa wo karamo chawarako secretary general ijo lengino ijo Elijah. Tiens, j'ai lu le titre du code malon, comment code malon. Ma anatoka da dekel palasise. Anjetika Moïse Koulibaly. J'ai dit que moi ne me suis pas vraiment amoureux fly encore. Amra sitanya mukana. Amra bemake kana me. Namu. Dijien ka miniti damando dama banye television na korobe na nya kufa. Namu. Dina dakudu nya damando la sama. Ba fana mande kale di mande. Yo. Moïse Koulibaly makini keneka. Dakudu nya damando kala se fefe nani ani television da gbema do mane na bomba ay tegre fo Moïse Koulibaly mande kale kabisibla. Dabia ya. Sitani o ma Moïse Koulibaly ele. Yale Moïse Koulibaly. Plutôt ne tigito. Fifike, yani ke kose ko la bona ben da fina kele fie to babu ko une mère insoumise ne fait jamais un enfant de rino ko muso travailler be ça kana ko be kay de adi to ne pour bali ibila la resigile climatiser muso do to babu ala ka ko ro be ka ba ka nyero de so ni ala ki ba muso do akko de passer la ka ba ka nye passer am ko bali afo ko kona Jalasa Galaka, Jalako Kamba, Jalajuba Konda, Kawuja, Jalaja Mamba Kurubakari, Jalamuso Mamba Kurubamara, Koda Talamino, Talamino, Koda Masa, Ula Kubaka, Koswadi Alai, Jamoni Baji, Masakune Masakana, Samusuru Sosumuno, Kubaka Koda Koda. Merci, fin de télévision, merci beaucoup. Ça va se tourner là.
Comme je l'ai dit, on va terminer cette émission en live. Et puis, le monde nous suit. On va faire le dernier morceau. En ambiance. Leïla, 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 Régiment est là aussi. Régiment. Télévision nous met les caméras là, y'a la samaka, cadré. Laibadi. Non, bon. Barka là. Avec moi, Barka. Barka plan sunu. Non. Barka plan sunu sunu. Non. Non, fifi connaît. Intégré faut connaître monsieur. Barka plan intégré. Non. Non. Simon. Non. C'est pas cadeau. Non. Et puis très cadeau, tu m'as dit cadeau. Non. À plus de 25 ans de cela. Non. Non. Atele kumato fulani au tumanana. Non. Après les ennemis. Non. Non de Mansari. Non. Non. Intégré pour ce que moi connais. Non. Le frère est très école. Non. Avec ma fille d'appel les ennemis. Non. Non de Mansari. Non. Atele fulani est très école à Canada. Non. Atele Amérique. Non. Barka Blay. Barka Blay Suleiman Diaré. Non. Dirige Bali. Non. Non. Barka. C'est quoi la mine qui est pour Anna? Non. Bon. Jeli ya fola. Non. Ko jani ye mo mato ikanya lo. Galo. Non. Ande di mamadi tumbuya matola. Non. An kalo. Non. Di beba ko jumalo. Non. Beba ko fo. Non. Mais mo si tuma kuno. Non. Mamadi tumbuya ba mimbe ke la. Donc a be fo kuno. Non. Min kalo. Non. Min tratere. Non. Ani min trabaro do mo. Ani si asemya. Non. Abe sila mimbe kambi. Non. Donc a be fo kuno. Intégré pour du chaos. Non. Mo Non. ala k'a fɔ ja ni i yɛrɛ i diɲɛ yɛrɛ ye Non. o wale de tun bɛ ye Non. wale tun ya il est plus méchant Non. il aime son cœur Non. il aime ce pays Non. donc n'an kan bila Non. ko Non. ala sila Non. ala baara Non. ala sila ye Non. an bɛ barika bila segu b'a bɛɛ da ye Non. a ma ko min kɛ ni min ye Non. kana masakɛ kolonɛlɔ Non. a ko ka kan Non. kuyate Barka. Kuyate. Laimadi Non. Konde Laimadi. Laimadi Konde Laimadi fana. k'aw lajɛ Ko kabila ne fɛ. ka i terikɛ ka i tɔman ko ɲuman dɔn Ko ka tɔmɔ ko ɲuman dɔn ko ka taa min fɛ ka kɛra fali kɛra la. Non. et puis ka barika bila Non. An na jeli ɲɛ bɛ na dɛ. an ka jiri ɲɛ min bɛ na ɲɛ Non. Mali ni dɔ fara bɛɛ k'a fɔ Mali ni Laginɛ Non. c'est deux poumons national corps Non. Mais ti la kuma wuli la lɔ. Ba se kuma n t'a la kuma wala la lɔ. Ba directeur de. Masale. Ah. Jeli du conseiller la bienson ka conseil tɔ de sénégalais. Kabako. Non. O le hami ne la. Non. ni nana Mamadi Doumbouya la so kan Non. i t'i kɔsa i regret rɔ c'est impossible Ko k'a fɔ n ye ko n tɔmɔna kɛnɛ de ka kɛ tɛnɛ ye conseil la tɛnɛ ani ɲaji. Ah. an b'a fɔ masa bɛrɛ la do kan K'a ma fɔ masa bɛrɛ la du kan.
Mamadi Dunbiya la duka. Tɔmɔna b'u kan. Mɔsibi sembla ya. Kaliwa ayi bɛrɛ sɛbɛn a bɛ kɛ mɔgɔ Ibi fana kɔsɛ Ibra. I t'i kɔsɛ fana de. I bɛ ko dɔ la ka di. I da la a da la kari a ye tɛgɛrɛ fɔ tɛgɛrɛ. Masa min ye. Na o b'a masa mɛ ye. Laginɛ ya. Na Ko dulonna. na Mɔsibi sembla ya. na A b'i lawuli suma fɛ. na A b'i lawuli sutɛma. na Ko sa i ye baara kɛ. na An bɛɛ y'o de kan. Na. An bɛɛ ye Mamadi Dunbiya la bila. o ye sukulu bali. Soriba ka jan. Ni tɔmɔ dɛ. Ala min kɛ nin. Na. Ala b'i sara la. Amina. Ala ma Mamadi Dunbiya bɛɛ n'a dunya. Na Mamadi Dunbiya Islam min kan. na N'an bɛɛ bilala kɔ. Ah. Walayi bilayi dala. Na. An bɛɛ b'aw a tɛ tiɲɛ. a tɛ tiɲɛ. A tɛ tiɲɛ. Ayi ma di. Na An ka kuma dɛ. barika. Moïse. Na o. Saya kulubali ka kɛ. Na o. I la bonya tigɛra n ye. Na N ye bonya min kɛ la. Ko ni kuma man ka kan dɔ ka Mali kɛli n'u ye. Jelili ko n'i y'a fɛ maninka y'i lamɛn ko ye kuma man ka kan dɔ o de tɛ Maninka ye maninka Ano kuma. kuma b'ale fɔ Mamadi Dunbiya ye Mamadi Dunbiya ye fɛn min ye lakinika ka dɔw dɔn Seguba kan di a ma o de ye organisation jɛli bi na ko Mali jeli lo ani lakinɛ jeli lo an y'a ɲɔgɔn bɛ a bara na an y'a Dunbiya ko ɲuman dɔn o de tɛ na wale ɲuman dɔn. Mamadi Dunbiya ko Na ko ka sila ɲuman di laginɛkalu ma na Ani farafin ma. Mamadi Dunbiya ko ka ji di laginɛkalu ma Mamadi Dunbiya ko ka kuran di da k'a di laginɛkalu ma ka baloko lasɔrɔya ka bɛn ni kan bɛɛ ladon jamana min kɔnɔ Mali Dunbiya ko ka Farafin na se k'ale fana ye. o ma se Dunbiya o ye fɔ ni na